ko awa i k'a dɔn CEDEAO a jamana a maa dɔw bɛ Bubakari k'u ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka wuli ka jɔ kɛ u kɛlen bɛ ka ɲangini bere min ta awa i k'a dɔn ka jamana dɔw sɛgɛrɛ Bubakari awa i k'a dɔn o ɲangini bere ninnu ka fɛɛrɛ ɲini olu la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, min ye awa i k'a dɔn Burkina Faso, Niger ani Mali, Bubakari, olu y'a jira k'a fɔ k'u sen tɛ CEDEAO la bi, u sen t'a la sini. Kuma kun bɛ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. A ko n'i y'a jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen, n'o bɛ chef d'État kofɔ ani gouvernement ɲɛmaaw, Bubakari, sibiri don kalo tile 24 tɛmɛnen, yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Abuja, Abuja, bɛɛ lajɛlen kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ɲɔgɔn sɔrɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye, Bubakari, k'a lajɛ taabolo min bɛ yen n'a bɛ awa i k'a dɔn an fanfɛ dugu ninnu kunna bi, n'o kɛlen bɛ sababu ye ka bisibasa caman k'o lasigi awa i k'a dɔn CEDEAO kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso, Niger ani Mali. Bubakari, olu min y'a jira k'a fɔ k'u tɛ CEDEAO la bi, u tɛ CEDEAO la sini, k'u ka AES, Bubakari, k'o b'o de la. Awa i k'a dɔn wulikajɔ kun kɛn b'o nɔfɛ. Ni jɛkuluba in fana, awa i k'a dɔn ɲangini bere min kun bɛ yen, n'o tan bɛ ka nin jamanaw sɛgɛrɛ, Bubakari, ka wulikajɔ kɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u la cogo min. Ni hakili b'a la, janvier kalo tile 28, awa i k'a dɔn tɛmɛnen, min ye awa kalo kelen o b'an n'o cɛ bi, Bubakari, Alliance des États du Sahel, AES, olu y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ko k'a banna pewu, olu t'a la bi, olu t'a la sini. Bubakari, o de siratigɛ la, jamana ɲɛmaa minnu filɛ nin ye ani gouvernement ɲɛmaaw farafinna tɔgɔ la, an fanfɛ dugu, olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri don tɛmɛnen ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin awa i k'a dɔn nin waleya in ma. A ko nin ɲɔgɔn ye belebele min filɛ nin, Bubakari, awa i k'a dɔn a taara wolo min na, o de ye k'a fɔ maa minnu filɛ nin, an bɛ don min ko bi, u ye awa i k'a dɔn laɲini minnu kɛ, Bubakari, fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o laɲiniw bɛɛ bɛ bɔ yen cogo min. Sabu n'i y'a hakili b'a la, o don ko an y'a fɔ CEDEAO a tu tigɛbaw yɛrɛ, Ala barika la, maa kelen bɛ yen min kɔni balolen don, n'o bɛ awa i k'a dɔn Yakubu Gowon kofɔ, n'o bɛ awa i k'a dɔn Nizeriya ɲɛmaa kofɔ, k'a daminɛ san 1966 ka na 75 la. Bubakari, ale kɔni ye awa i k'a dɔn laɲini kɛ. Laɲini yɛrɛ tɛ ko k'a f'u ye u k'a kɛ tan cogo la, sabu awa i k'a dɔn CEDEAO sigira ni hakilina ni miirina min ye, nin hakilina tɛ, nin miirina tɛ. A ye ɲangini bere sigi minnu ko a n'aw bɛ ka minnu tibi taba, Bubakari, a ye awa i k'a dɔn bila u ka minɛn kɔnɔ, aw k'aw sen bɔ a la. Bubakari, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, Umaru Ali ye Ture ye, ale ye awa i k'a dɔn commission de l'organisation du CEDEAO commission o ɲɛmaa ye. Ale y'a jira k'a fɔ baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen bannen. Jɔn ko Ala ko a jirala k'a fɔ embargo juguba min tun bɛ yen, n'o bɛ Niger da la, Bubakari, embargo ye a wulila. Embargo tɛ Niger kan bi, a t'a kan sini. Pankulu min ye awa i k'a dɔn mɔbiliw, kulun, bateau, hali awa i k'a dɔn kɔnɔni minnu bɛ yen, n'a a bɛɛ balila k'u tɛ don Niger jamana kɔnɔ, Bubakari, a bɛɛ bɛ taa ni ka segin kɛ cogo min ka d'u ye, sabu awa i k'a dɔn sanction o banna pewu. Sanction min wulila, Bubakari, u ye min kɛ a ko ye, o de ye k'a fɔ ko awa i k'a dɔn kerecɛnw ka fɛn min bɛ yen, n'o ye sunkalo, o bɛ sen na wa. Anw yɛrɛ fana ka sunkalo, n'o ye an silamɛw ye, Bubakari, an ka sunkalo k'o fana bɛ nalen. CEDEAO u ye nin bɛɛ kɛ sa. Fɔlɔ u kun ko de ko awa i k'a dɔn ni awa Mohamed Bazoum, Bubakari, ko n'o ma bila, nin ɲangini ninnu tɛ bɔ yen. Nka bi, nin ɲangini ninnu de bɔra yen ka sɔrɔ ka laɲini kɛ ko marabaa minnu bɛ yen bi, u ka sabali. Min ye Bazoum ye, Bubakari, awa i k'a dɔn k'ale labila. Wasiri Kaba ko a k'o de tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, n'i ye jateminɛ kɛ ko awa i k'a dɔn sanction minnu bɛ yen, n'o ye sɔrɔ ni sɔrɔbolo sɔrɔ ani nafoloko sira fɛ, minnu tun bɛ Guinée fana da la, Bubakari, k'u y'o fana wuli awa i k'a dɔn ka bɔ yen. Burkina Faso, Mali ani Niger, hakilina min b'u la, n'o ye k'a fɔ ko AES ko bɛ sigi sen kan, Bubakari, k'u sen bɔ awa i k'a dɔn CEDEAO ko bɛɛ lajɛlen na, jɛkulu in, awa a maa minnu bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bola Ahmed Tinubu, ale ye awa i k'a dɔn CEDEAO ɲɛmaaba ye, ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu b'a ɲini ninnu fɛ u ka segin kɔ. Segin kɔ yɛrɛ dama tɛ koyi, k'u kana bila u kunna k'a fɔ min ye CEDEAO ye, k'o ye awa i k'a dɔn nin jamana ninnu jugu ye. Président min filɛ, n'o bɛ Nizeriya a ɲɛmaa kofɔ, a y'i sigi a kan k'a jateminɛ ko nin waati ninnu bɛɛ lajɛlen na, ko f'a ka lajɛ fɛɛrɛ ani dabaliw ka kɛ, jamana ninnu bɛ se ka sigi awa i k'a dɔn bolo ɲuman kan cogo min, baaraw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. CEDEAO y'a laɲini nin jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ, u k'u jija min ye awa i k'a dɔn ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ, Bubakari, kuma ɲɔgɔnya ani négociation ani ɲɔgɔn faamuya, Bubakari, u ka se ka kɛ awa i k'a dɔn kow ye, ko minnu n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigi nati. CEDEAO ko awa i k'a dɔn nin ko in bɛ taabolo min kan, Bubakari, jɔn ko Ala, u ye waleya minnu kɛ, u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, jɔn ko Ala, olu ye damatɛmɛ walew dama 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 olu de kɛ. Ɔ, n'a ma ɲɛ damatɛmɛ wale dama damaw de kɛra, deliliw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, CEDEAO ko k'olu bɛna wuli ka jɔ kɛ, wuli ka jɔ min kɔnɔna na, k'olu bɛna maa dɔw bila u ka delili kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union africaine, o fana ye farafinna bolo fɛn dɔ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la UEMOA ani k'a dɔn ONU a n'a ɲɔgɔnna caman. Bubakari, awa i k'a dɔn k'u bɛna lajɛ min bɛ se k'a to olu bɛna se ka kuma nin jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ, min bɛ se k'a to ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya. Bubakari, CEDEAO ko olu tɛ dan o dɔrɔn ma koyi, hali awa i k'a dɔn sira minnu bɛ yen, n'o y'an ka kokɔrɔw ni awa i k'a dɔn marabakɔrɔw ye, Bubakari, ani k'a dɔn min ye diinɛ siraw ye, k'u bɛna u sen don nin bɛɛ lajɛlen na, min bɛ se k'a to bɛn ani kelenya bɛ se ka na. Nin jamana ninnu ka hakilina ye min ye, u ka se k'o bila. Patrick Ba ko walahi u siranna. Ee, bon, an bɛna mun f'i ye? Ee, ah yes. Ɲɛma, ee. Bon, ko in bɛ yɔrɔ min na sisan, a kɛra dɔnni dɔnkun ma di. Ayi, siga t'a la. Kɛlen bɛ dɔnni dɔnkun ma di. Ayi, a banna o. AES kɔni bɛ yen o, CEDEAO kɔni, a ko banna pewu. Fasa bɛ ban o bɛɛ la. Ee, olu bɛɛ malolen. Kuma banna. Bɛɛ malola. Bɔkari, u kɔni y'a jira k'a fɔ min ye, awa, i k'a dɔn nin ko min filɛ nin, Malola. n'i ye jateminɛ kɛ, Bɔkari, k'a kɔni kɔlɔlɔ, awa, kɔlɔlɔ tan tɛ ka ɲɛsin AES, awa, i k'a dɔn o jamanadenw ma. O kumana sa, ko k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na, min bɛ se k'a to kow bɛ se ka lafiya cogo min. Nin jamana saba min filɛ nin, jɔn ko Ala, min bɛ se k'a to terrorisme o bɛ se ka kɛlɛ, ko minɛnw dir'u ma, awa, i k'a dɔn minɛn min wari bɛ t'i jɔ fo dollar wari miliyɔn 100 a n'a ɲɔgɔnna caman. Bɔkari, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, a ko min ye, awa, i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen, Umar Aleyi Ture, a ko, awa, i k'a dɔn ninnu minnu filɛ k'u sen bɔ nin ko la, a bɛ kɛ sababu ye min ye diplomatie sira fɛ, politiko sira fɛ, a n'a ɲɔgɔnna caman. Bɔkari, ko gɛlɛya bɛ na. A bɛ kɛ sababu fana ye min ye, awa, i k'a dɔn u kan ka fɛn caman sɔrɔ, Bɔkari, k'o tɛna se k'o sɔrɔ n'o bɛ nin jamana saba ko fɔ. A bɛ kɛ sababu ye fana, Bɔkari, k'u bɛna kɛ, awa, i k'a dɔn visa o bɛna tɛmɛ, awa, i k'a dɔn ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ, CEDEAO ka carte biométrique ani CEDEAO ka passeport. Bɔkari, k'o bɛɛ lajɛlen ko o bɛna b'u bolo, u bɛna fɛn wɛrɛw ɲini. Bɔkari, o dun ko gɛlɛya tan tɛ, o tɔɔrɔ tan tɛ, o, awa, i k'a dɔn lajaba tan tɛ. O kuma k'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Banque dɔw bɛ yen n'o bɛ banque, awa, i k'a dɔn Ouest africaine de développement, wari bondo tɛ wa, ani Banque d'investigation et de développement de la CEDEAO, nin min filɛ nin ye, nin banque ninnu, warimugu dɔw bɛ yen, o bɛ to ka minnu labaara ni projets ni fɛnw caman ye. Bɔkari, ko a bɛ kɛ sababu ye o bɛɛ lajɛlen fana, o bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye. Nin n'a dama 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 tɔ k'a jɛ minnu bɛ yen, u kɛn bɛ k'a bɛɛ gulon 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 wariko la. Bɔkari, wariko in dun, u ye min fɔ, siga t'a la, wariko in fana b'a la koyi. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ, Bɔkari, awa, i k'a dɔn wariko b'an na bi. O tuma na min ye, awa, i k'a dɔn CEDEAO, u kɔni siranna. Bɔkari, awa, i k'a dɔn u bɛ ka nin kuma ninnu de dama dama fɔ fɔ. Jɛkulu min filɛ nin, a y'a ɲini nin jamana saba in fɛ, Bɔkari, awa, i k'a dɔn désormais CEDEAO ka ɲɔgɔn ye fɛn fɛn bɛ yen, nin jamana saba in, u bɛ se k'u ka maaw bila ka taa min ye, awa, i k'a dɔn CEDEAO ka ɲɔgɔn yew la. Ni Asimi de ka d'a ye k'a bɛ taa o, ni, awa, i k'a dɔn Ibrahim de ka di k'o bɛ taa o, ni Cani de bɛ fɛ ka taa o, yalima, awa, i k'a dɔn ni Guinée ɲɛmaa in de bɛ fɛ ka taa, yalima n'u ka maa wɛrɛ de bɛ yen n'o kan ka taa, CEDEAO ko dayɛlɛlen don, han, dayɛlɛlen don wa. Hali CEDEAO ka, awa, i k'a dɔn, a bɛ cogo di, hali CEDEAO ka ɲɔgɔn ye n'u ka fɛn minnu bɛ yen, ani n'u ka poste minnu bɛ yen n'u kan ka sɔrɔ, n'u kɛn bɛ ka ɲangili kɛ, Malien tɛ se k'i présenter, maa wɛrɛ tɛ, Niger, Burkina bɛɛ tɛ se k'i présenter. A CEDEAO ko n'o fɛn fɛn dabɔra, an ka n'a ka di Mali bɛɛ ka présenter. O yɔrɔ min na bi, hali ni bɛɛ bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔya d'a ma, u b'a fɔ ko tabarikala. Cɛw, u ko a bɛɛ ka présenter. Bɔkari, CEDEAO ka nin lahaliya min filɛ nin, donc Ala kɔni a kɛn bɛ kabako ye, sabu a kɛnɛ in kan, maa dɔ bɛ yen n'o bɛ Alasani Daramani Watara ko fɔ, a ko a ka lajɛ ɲamukuji ko kuma in bɔra ale de da. Nka bi a ko in bɛ cogo min na, ee, nin jamana saba in, ko a ka lajɛ koyi, wulikajɔ ka kɛ, jamana ɲɛmaa saba olu ka sugandi, olu ka sugandi ka wulikajɔ kɛ nin jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ, ka taa kuma, awa, i k'a dɔn jamana marabaa ninnu fɛ, min bɛ se k'a to, Bɔkari, hali bi u bɛ se ka segin kɔ cogo min. Alasani Daramani Watara, u ye maa minnu sugandi, Faure Gnassingbé, Bɔkari, o bɛ Togo kofɔ, Patrice Talon, o bɛ Benin kofɔ, ani Jules Madeba Bio, o bɛ Sierra Leone, o b'o kofɔ. Nin jamana saba ɲɛmaw, Bɔkari, a ka ca Ala fɛ, don n'a nataw la, ninnu bɛna wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to u bɛ kuma jamana ɲɛmaa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, CEDEAO ko a bɛ se ka sinsin cogo min hali bi. N'o tɛ, ee, ko nin jamana saba n'u bɔra CEDEAO la, ko a bɛ kɛ sababu ye 500 miliyari, Bɔkari, o nafolo k'u b'o perdre. An bɛ miliyari